Indonésie ɲinini bɛ senna hali bi dugukolo yɛrɛ mun kɛra a bɛ mɔgɔ 151 bɔ minnu tununi dugukolo yɛrɛ ye mɔgɔ mun faga mɔgɔ 268 a ye mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna o de jogin. Bani Israël u ka fodon 2 kɔni jɛnsɛra Jérusalem ka mɔgɔ 1 faga ani ka mɔgɔ 14 k'o jogin. Vote is closed. Belgique farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba arabadenw ye Rusi jamana suganti ka kɛ jamana min bɛ jatigɛ walew kɔkɔrɔma don. Moscou ale kɔni ye jaabili gɛlɛn kɛ ka ɲɛsin ka nin waleya in ma. Angleterre farafina worodugu yanfan jamana ɲɛmɔgɔ Cyril Ramaphosa ye laseli kɛ ka ɲɛsin Angleterre jamana ka wasaden soba ma ko setigi jamanaw wagati yɛlɛma ka nafolo don a la fantan jamanaw ye. Amérique jamana la mɔgɔ 6 olu kɔni sara marifa ci mun kɛra u ka sannikɛyɔrɔ dɔ la Walmart la.